Nafolotigiw, dɔnni dɔnnitigiw, a y'aw ka nafolo bɔ, a ka diinɛ dɛmɛ n'a ye, a ka jigiyaw tugu n'a ye, a ka mɔgɔw dɛmɛ n'a ye, yanni aw ka sa, aw k'a dɔn nafolotigi saya ye fitinɛ ye. Awkifu mimma yuntafau bihi ba'da mawtikum fa inna mawtal amura'i hasra. Marakɛlaw, maratigiw, a ye baara kɛ, nafa bɛ kɛ ni baara min ye aw kɔfɛ, a y'a ka mara kɛ ka ɲa sani aw ka sa. Aw k'a dɔn maratigi saya ye pɛridi dan ye. A n'i ma mara kɛ, i bɛ nimisa dɛ. N'i ma lamɔ kɛ, i bɛ nimisa. An filɛ lamɔden ɲuman dɔ de ka kɛnɛ kan, an filɛ lamɔba ɲuman dɔ de ka kɛnɛ kan, Aja Basan Tarawele. Basan ye kɛnɛ in san a warijɛ ka sɔrɔ ka t'i da. Basan ye diɲɛ nafa, a ye diɲɛmaaw nafa. Basan Tarawele mɔgɔ don min balola mɔgɔw cɛla, ani mɔgɔw ye ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn fɛ. Basan Tarawele, a ye mɔgɔya nafa, a ye mɔgɔya hakili sigi n'a yɛrɛ jogo ye, n'a kɛwale ye. Aja Basan Tarawele, ka d'a kan mɔgɔ yɛrɛ, i bɛ dafa ka kɛ mɔgɔ dafalen ye ni fɛn wɔɔrɔ de ye. Mɔgɔ ka dafa ka kɛ mɔgɔ dafalen ye, mɔgɔ ɲuman, fɛn wɔɔrɔ, fo ka o wɔɔrɔ ɲuman ka ye i la. Yɔrɔ n'i ye Basan yɛrɛ fɔ, an karamɔgɔ kɔnna an ye kuma la. Basan wolofa, a y'a fɔ ka Basan woloba fɔ. Basan ni ɲɔgɔn na, n'o y'a balimaw ye, o de ye cɛman kelen, o musoman saba. Kɔrɔbalen, o de ye Yaya ye, o ye Basan kɔrɔmuso ye, ka sɔrɔ ka Basan yɛrɛ da o kan, ni ka sɔrɔ ka Koyan da o kan, ni ka sɔrɔ ka Abu da o kan. O kɔɲa in, Basan ka furucɛlabonya kosɔn, Basan ka kɔnɔnajɛya kosɔn, Basan ye a denmuso ba Funɛ, n'a bɛ fɔ ale ma ko Baarɔ, Ala ka hinɛ la, a y'o de ɲini Ba Madani fɛ. Ba Madani ko o di ale kɔrɔmuso in ma, ko sabu o ma den sɔrɔ furuso kɔnɔ. I ye Basan ka sinjitugu daminɛlen ye, i ye Basan ka kɔnɔnajɛya daminɛlen ye, i ye Basan ka ŋaniya ɲumanya daminɛlen ye. Basan, a tora furucɛ kɔ densɔrɔbaliya kɔfɛ yɔrɔ jan, waati jan, ni Ba Madani y'a dafalen. Sabu an karamɔgɔ bɔra k'o de fɔ kuma la, Basan tɛ se ka fɔ fiyewu ni Ba Madani ma fɔ, wa Ba Madani yɛrɛ tɛ se ka fɔ fiyewu ni Basan ma fɔ. A bɛ n'a fɔ Sedina Ali ni Fatumata. Ba Madani de y'a dafalen. A ko Ala ma, n'i y'a di, n b'a d'i ma. Maa bɛ taa layidu ta tuma min na, cɛ, o k'a sɔrɔ i dan b'a la ko muso ɲɛnama dɔ b'i kɔ min t'i ka layidu kan bɔrɔtɔ. Ba Madani ko n'i y'a di, n b'a di. A y'a dɔn Basan bɛ to ale kɔ o ko in na. A dira Ba Madani ma min kɛ, a y'a di. Basan yɛrɛ sɔrɔla k'a ɲini Ba Madani fɛ ko baaraw ko k'o di ale yɛrɛ ma, a fana b'o di a kɔrɔmuso Yaya ma. O la, Basan, Ala y'a yɛrɛ garijɛgɛ don den saba min na, o de ye Hatuma, Ala ka hinɛ a la, ani cɛfin nɔrɔma a Seyidu Sharif Usman Madani Hayidara, ani Baarɔ Hayidara, Ala ka hinɛ o yɛrɛ la. O la, mɔgɔya fɛn wɔɔrɔ pour a ka fɔ mɔgɔ ma ko mɔgɔ ɲuman, mɔgɔ nafama, f'a k'a sɔrɔ dusukun dɔ b'i la, dusukun min jɛlen don. F'a k'a sɔrɔ Alahu taala ka filɛli yɔrɔ b'i la, sabu masa ka filɛli kɛ yɔrɔ de ye jɔn dusukun ye. Kana sɔn a ka fin. A y'aw dusukun jɛya. Min b'a kɔnɔ, Ala de b'a dɔn, ale de bɛ jugement kɛ. Mɔgɔw kɔni ɲɛ b'i yɛlɛtɔ la, nka min b'i kɔnɔ, masa in b'o dɔn. Pour mɔgɔ ka kɛ mɔgɔba ye, mɔgɔ sɛbɛ ye, f'a k'a sɔrɔ dusukun ɲuman b'i la. A y'aw dusukun jɛya, n'i dusukun finna ka ban, Ala mago tɛ se i ka foyi ma. Filanan, adamaden fo dalakan ka sɔrɔ i la. Nɛ n'i kumana ka ban, hɔrɔnw hakili bɛ sigi. Dalakan. Basan dusukun ɲɛna, Basan sera a da la. Seydina Ali ko ko ale ye teriw bɛɛ lajɛlen lajɛ, ale ma teri ye teri min ka ɲi ka tɛmɛ mɔgɔ ka se a da la. Kan'i da don a bɛɛ la, kan'a bɛɛ fɔ, i ka dɔnta kan'a bɛɛ lakali, i ka yeta kan'a bɛɛ lakali. Fo adamaden n'i bɛ kuma kumana min na, a k'a sɔrɔ kuma yɛrɛ de wajibiyara, wa i bɛna min fɔ o ka kɛ ɲuman ye. Sabu Mustafa ko ten ko n'i bɛ kuma i ka ɲuman fɔ, ko n'i tɛ se ka ɲuman fɔ i k'i da de. E ka mɔgɔw kumatɔ lajɛ tan, e ka mɔgɔw ye kuma la ta réseau kan, e ka mɔgɔw ye kɛrɛfɛ kuma la ta, u bɛ ka mun fɔ? Basan sera a da la, a y'a nɛn kɔlɔsi. A ko sabanan, hakili, ale de ye fɛn ye bɛɛ ɲagalen b'i yɛrɛ ta la, maa si jɔn t'i yɛrɛ hakili la, k'a sɔrɔ bɛɛ ta tɛ bɛrɛ ye. Dɔw koronnen don, u hakili koronnen don. Fo hakili ka sɔrɔ i la, i bɛ mɔgɔw mara ni mun ye. Fo hakili fɛrɛlen ka y'i la, n'i kumana ka ban, n'i ka hakilina binna ka ban, mɔgɔw ko ko tɛ. O bɛnnen don jama ɲɛmɔgɔ la, o bɛnnen don komɔgɔ la, hakili. Basa tun ye hakilibatigi ye, a hakili kun fɛrɛlen don. Mɔgɔ pour i ka kɛ mɔgɔ dafalen ye, mɔgɔ ɲuman ye, mɔgɔ nafama ye, fo jija dɔ ka y'i la, alihimma, cɛsiri. Basan cɛsirila, Basan jijara. An karamɔgɔ bɔra k'a fɔ kuma kɔnɔ yan, Basan tun ye lɔgɔdonina de ye ka na Sirifila du kɔnɔ. Basan jɔra Bamadani ye, a jɔra Bamadani balimaw ye, a jɔra Sirifila kabila ye. Basan jɔra balimaw ye, Basan jɔra balimadenw ye. Basan Tarawele Aba, mɔgɔ fo cɛsiri ka y'i la, jija i bɛ baara min na i k'a kɛ ni sɛbɛya ye. Aja Basan Tarawele ko adamaden ɲuman a duurunan, i ka kɛ maa ye min ye fonisire ye a kunna wari la. E tɛgɛman gɛlɛn man ɲi dɛ. Non mon frère, ma sœur, n'a fɔra i ma ko tɛgɛman gɛlɛn, min y'a f'i ma kɛlɛ k'a fɛ. Sabu a y'i ka alijinɛ kɔnɔ don de bali. A y'a yir'i la i ɲɛnama balolen ɲɛna k'i tɛ don alijinɛ kɔnɔ. Bakili place tɛ alijinɛ kɔnɔ. Kana sɔn a ka f'i ma ko tɛgɛman gɛlɛn. Kɛ fonisire ye kunna wari la, kɛ fonisire ye i ka dɔnni na, kɛ fonisire ye i ka hakilila la, kuma mɔgɔw fɛ i k'u bilasira. Fonisire ko ka di Ala ye, a ko ka di Ala ka jɔnw ye. Bakili ko ka go Ala ye, a yɔrɔ ka jan Ala ka jɔnw. Fo adamaden ka kɛ adamaden ɲuman ye, i ka kɛ maa ye min ye fonisire ye. Wabtagi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Masa kuranɛ kɔnɔ lahara ɲinini fɛn y'a di k'i ka ɲumanya kɛ mɔgɔw ye i n'a fɔ ale Ala ye ɲumanya k'i ye cogo min na, k'i kana sɔn ka tiɲɛni boloda dugukolo kan, ale Alahu taala tɛ tiɲɛnikɛla fɛ. Mɔgɔ pour i ka ɲɛnama dafalen ye, i a wɔɔrɔnan, i ka jogoɲumanya, i bɛ mɔgɔw baara ɲɔgɔnya ni jogo min ye, silamɛ don, silantan don, bɛ sigi du ye, a ye sigiɲɔgɔn de ye, a bɛ jogo ɲumanya dɔ sɔrɔ e la. O de kama Mustafa ko ko kɛlibu ni insan ko wulu dɔnniya, wulu min bɛ den kɔrɔ k'a ka fisa ni adamaden janfanti ye. Basan ye a ka jogo ɲumanya masiri n'a kɛwale ye. Basan ye mɔgɔw baara ɲɔgɔnya n'a ka jogo ɲumanya ye. Aja Basan Tarawele, nin ye mɔgɔ 6, jogo 6 min ɲininen don adamaden fɛ pour i ka se ka kɛ adamaden ɲuman ye. O la silamɛw, an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ. An balima, an ka misiri min filɛ nin ye an kɔrɔ yan, an balimakɛ dɔ kɛlen don ka taa ka mobili jɔ u ka corbillard ye, u ka corbillard bɛ so min kɔnɔ o da la. Corbillard dun kan ka bɔ sisan ci teliman na. O la an b'a ɲini an balimaw fɛ, mɔgɔ min n'a sɔrɔ a ka mobili bɛ corbillard don da la, misiri min filɛ an kɛrɛfɛ yɔrɔ in na yan, o misiri de don, a ka hakɛ to a ka taa ka mobili bɔ yen sisan, corbillard kan ka bɔ ka taa ci teliman dɔ la. Ayiwa, Ala k'an bɛn sababa ma. Kuma in tigɛra ka don fɛn yɛrɛ min na, n'o ye saya ye, an bɛ walanda in tɔ nin kɛnɛ sigira Basan ka yɛlɛmali e ni ne ka walanda dɔ de ye don dɔ su ye. A n'i y'a mɛn a sara maa balen ko maa sa maa ta ma balo la i bɛ sa, wa ni sa i b'a e yɛrɛ kun zati place min kun o banna. Ko minnu dernièrement tun bɛ minɛ e la, o bɛ minɛ maa wɛrɛ la. A ye saya ɲɛsigi, a bɛ kɛ. Ale de y'a to nin kɛnɛ sigira Basan ye, sinon Basan ka anniversaire kɛnɛ tun bɛ sigi. Nka bi an filɛ nin ye ko Basan ka soma yɛlɛmali, saya tɛ juguman ye. Ni maa o maa balola i bɛ sa. A dunya la tadumu li ahadin, i ka dɔn ko nin diɲɛ in a tɛ duumɛ maa si kelen ye. Alfaizu man yugadiru hazihi dunya wal jami'u yazkuruhu bil khairi. Ko i ka dɔn maa niyɔrɔ sɔrɔlen, maa min ye niyɔrɔ sɔrɔ nin diɲɛnatigɛ in na, o de ye maa ye, maa min bɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ adamadenw bɛ k'a ka hɛrɛ ko fɔ. Mɔgɔ min dara kaburu kɔnɔ, nka i ka ɲumanya bɛ ka fɔ. Basan ka ɲumanya bɛ ka boli dugukolo kan, a balolen, a fatulen. Ko i k'a dɔn wa mina nasi man yamutu wa tamutu sayi'atuhu wa tabqa hasanatuhu. K'i k'a dɔn mɔgɔ dɔw yɛrɛ de bɛ mɔgɔw la, u bɛ sa wa u ka jugumanw fana bɛ sa, nka u ka ɲuman kɛlenw bɛ continuer. O mɔgɔw bɛ yen dɛ, u yɛrɛ bɛ sa nka u ka ɲuman kelenw bɛ continuer. K'i k'i jija i ka k'o maa dɔ ye. Ko wa ko mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ mɔgɔw la, olu bɛ sa wa u ka jugumanw tɛ sa dɛ, u ka ɲumanyaw de bɛ jɔ. K'i k'i jija i ka kɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min n'a fatura a ka baara ɲumanw tɛ jɔ. I jija i ka k'o mɔgɔ ye. Saya bɛ kɛ akirabu ga'ibin hiyal mawtu, fɛn min tɛ yen nka a ka surun mɔgɔw la, saya don. La mushkilata fil mawti fa innaha babun kullu unasin dakiluha. Problème tɛ saya la, saya tɛ ko compliqué ye, ko ɲagaminen tɛ. Saya ye bulonda de ye, an bɛɛ bɛ don da in fɛ. Dɔ de bɛ kɔrɔ ka don, dɔ bɛ bana ka don, dɔ kɛnɛ kɛnɛ bɛ don. E bɛna don cogo di? Maa dɔw de bɔra wajulikɛyɔrɔ la, o dugujɛ an selil'u kan. E bɔra wajulikɛyɔrɔ la su in na, i bɛ sini ye wa? An jigi kɔni b'a kan. Silamɛw, n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ ninnu kɔnɔ, an ka miiri. Basan ye nin don in de ɲɛsigi, o de kama kɛnɛ filɛ ka sigi a tɔgɔ la. E yɛrɛ k'i jija, i ye don min ye o de y'i ka don ye. Basan ye mɔgɔ de ye, a ye baara ɲuman de kɛ, i yɛrɛ ka baara ɲuman kɛ. Basan ye baara jugu de kɔ, i yɛrɛ ka jɛ baara jugu kɔ. O de kama Ahamadu bun Hanbali ɲininkara ko sɛgɛnlafiɲɛbɔ waati ye jumɛn de ye? Ko adamaden ma sɛgɛnlafiɲɛbɔ waati jumɛn? A ko tumana min na n'i y'i yɛrɛ sen ye alijinɛ binnaku kan, ko o waati de ye i ka sɛgɛnlafiɲɛbɔ waati ye. Aa, an dun b'a la k'an kan ka repos ta ten Ala ko in na. An dun b'a la k'an ye dɔ kɛ ko si baara don. E fa Dɛ, e min bɛ cɛsiri la, n'i b'a fɛ k'i sɛgɛn lafiɲɛ bɔ, sitanɛ ta waati don e de ye. I jija balo, i k'i cɛsiri, i b'a fɔ i tɛ sini ye. A ko an ka kodɔnba dɔ fana ɲininkara ko adamaden hakili bɛ sigi tuma jumɛn? Adamaden hakili bɛ sigi tuma jumɛn? A ko tuma min na n'i y'i kɔfilɛ ka sirati y'i kɔfɛ. Allahu akbar. N'i y'i kɔfilɛ k'e ye siratu tigɛ, o de ye hakili sigi tuma ye. I bɛ maa dɔw ye yɛlɛ qualité dɔ la anw fɛ, i yɛrɛ b'i ɲininka, i yɛrɛ ɲininka ko hali k'a ye siratu tigɛ wa? I bɛ maa dɔw ye ka waleya dɔw kɛ, bilahi, i b'i yɛrɛ ɲininka o yanni u ni Ala bɛnna ko la wa? Alisilamɛw, an ka miiri. Basan dalen filɛ Doyimana, dingɛ de tigɛra a den fɛ ka dingɛ wɛrɛ tigɛ, a yɛrɛ ka wolo de y'a sɔri ye k'a da. Basan y'a dɔn k'o bɛna kɛ, o de kama Basan ye du in ɲɛsigi, o de kama Basan maloyara, Basan samɛra, Basan kɛra kɔnɔnajɛ ye. A y'a cɛ valeur dɔn, k'a denkɛ valeur dɔn, k'a denkɛ ka garibuw valeur dɔn, k'a buramusow valeur dɔn, k'u gasi sigi. Umar bin Abdulaziz ko tuma jumɛn adamaden b'i sɛgɛnnafiɲɛ bɔ de? Ale ɲininkara ko sɛgɛnlafiɲɛ bɔ, ko adamaden k'o bila tuma na min na n'i yɛrɛ ye sajaratu tuba alijinɛ yiriji jukɔrɔ, k'o kuma de ye sɛgɛnlafiɲɛ bɔ waati ye. Adamaden satudufanu mahama kanat kimatuka, adamaden i jɔyɔrɔ mana bonya cogo o cogo, don dɔ i bɛ don bɔgɔ la. I jɔyɔrɔ mana bonya cogo o cogo, don dɔ i bɛ don bɔgɔ la. Wa satunsa mahama balagat makanuka, wa ɲinɛ bɛna k'i kɔ. I jɔyɔrɔ mana bonya cogo o cogo, n'i y'u hakili jigintɔ i la don min na, f'a k'a sɔrɔ ci dɔ nana, u ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'a solutionner, u hakili bɛ jigin la. Sinon ni maa sɔrɔla, e tun bɛ 200 di, maa sɔrɔla min bɛ 500 di, n'u y'i tɔgɔ fɔ don o don, u b'a fɔ ko e kana hakili jigin su la. Alisilamɛw, walizalika isna asaran jamilan fi kulli yawmin yamurru alayka, ko tuma adamaden i jija i ka nɔ ɲuman bila diɲɛ. Waati o waati bɛ tɛmɛ i kan, i jija i ka nɔ ɲuman dɔ bila a la. An taatɔ don sa, sɔgɔ sɔgɔ, musokɔrɔba ɲuman dalen filɛ nin ye o. Hali n'i ma basa i ɲɛ la k'a fɔ dɔrɔn ko a seyidu Sharif Usman Madani Hayidara bamuso de ye nin musokɔrɔba in ye, i b'a dɔn k'o tɛ balankolon ye. Musow, a ye sɔn, a ye segin, aw ka sɔn. Wa wajibiyalen don aw kan aw ka sɔn, sabu aw yɛrɛ de y'aw faso bila wali faso dɔ ye. Kabini yen, e yɛrɛ bɔra i ka kima kɔnɔ. N'i sɔnna, résultat ye jumɛn ye? A k'a sɔrɔ i sɔnna kɔnɔnajɛya kan. Muso dɔ sɔnnen don, o kɔnɔ finnen don. Basan sɔnna, a sabalila, a ma tɔɲɔ, sabu Ba Madani, il était très civilisé. Cɛ o cɛ bɛ muso tɔɲɔ, o cɛ ye gawa ye. Ba Madani kun ɲɛ yɛlɛnnen don, a bɛ muso valeur dɔn. O de kama Basan sabalila, a ma sabali tɔɲɔ kan. Musow, an b'a fɔ aw ye k'aw k'aw jija a ka kɛ Basan ɲɔgɔnna ye. An b'o fɔ aw ye, o ye cɛw ka kumakan ye. Nka cɛw, aw yɛrɛ k'aw jija a ka kɛ Ba Madani ɲɔgɔnna ye. Ni Basan ɲɔgɔnna dira aw ma, n'aw ma kɛ Ba Madani ɲɔgɔnna ye, Basan bɛ tɔɲɔ. Alisilamɛw, ad-dunya la tadumu li ahadin, alfaizu minha man yugadiru hazihi dunya wal jami'u yazkuru bil khairi. Ko i k'a dɔn nin diɲɛ in tɛ duumɛ maa si ye. Maa o maa bɔra diɲɛ kɔnɔ, e k'u ɲininka ba ye, o bɔra ni pɛrɛkali mɛtiri damadɔ de ye ani ɲɛkɛr'u ma ka wo minnu datugu. Wa an yɛrɛ bɛna bɔ n'o de ye. Walahi, a ye siran Ala ɲɛ. Ittaqullaha fil kalwa fa inna shahida huwal kadi. A ye siran masa ɲɛ dogo la, masa min bɛ kiiri tigɛ, ale de ye témoin ye. Maa ma dogo bɛ yen, Ala ma dogo tɛ yen. Yawma tubla sarair, gundo bɛna da kɛnɛ kan. Aw n'aw ka téléphone cɛ, mun b'a kɔnɔ? A bɛ ka vidéo jumɛn reçoit? A bɛ ka jumɛn partager? A bɛ ka vocal jumɛn ci? Silamɛw, kafa bil mawti wa izan wa kafa bidahri mufarrikan al yawma fi duri wa gadan fil qubur. Ko wasa kɛra, saya wasara wajuli ye, wa waati yɛrɛ wasara mɔgɔw farali ye ɲɔgɔn na. E, an bɛ fara ɲɔgɔn na koyi. N'an taara Buna Ɲangi da, an taara Muhamadu Madani da, an taara Musa Hayidara da, an taara Hawa Hayidara da, an taara Ba Funɛ Tarawele da, an taara Baara Hayidara da, Bunafu Fofana dalen bɛ yen, Abdala Dagamayisa dalen bɛ yen, Haruna Kulubali dalen bɛ yen, Hadimi Surafa Alhaji Buna Ɲangi, an taara n'a ye wa an yɛrɛ tatɔ don sɔgɔsɔgɔ. تزودوا للذي لا بد منه فإن الموت ميقات العباد وتب مما جنيت وأنت حي وكن منتبها قبل إركادي ستندم إن رحلت بغير زاد وفتشكى إذ يناديك مناد أترضى أن تكون رفيق قوما لهم زاد وأنت بغير زاد فوالله إن لله عبادا فطنا انطلقوا الدنيا وخافوا الفتن ونظروا فيها فلما علموا أنها ليست للحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Allahu akbar a Jawara wallahi. Ani cɛw taar'u da o Sauti Njayi Abdala Sumaworo wallahi o wajuli ŋanaw o do koyi a Jawara k'an baw fo. Kosɛbɛ. An bɛ Fatumata kalo la, an bɛ Tarawele musokɔrɔba fo. Kosɛbɛ. Fatumatu Zahara, an b'a fo ka Madinɛkura du fo. Kosɛbɛ Jawara. Ka Tunkarala du fo Bagadaji. O do. Seydina Ali. Ka Kulubalila du fo Abuja. O do. Imam Husseini. O do. Ka Dagamasayala du fo. Wallahi. Imam Hassan. Kosɛbɛ. Fatumata ka kalo don, bonya kalo don. Siga t'o la. Hakimu y'o de fɔ a ka kuma kɔnɔ Fatumata ko la. Hakimu in tɔgɔ de ye ko Alifa Jalo kɔrɔkɛ. Allahu akbar. Adam Nuhu Jawara. Allahu akbar. A ko ni maa min ba ma kɛ Fatumata ye, ko jiginna t'i la, i b'a sɔrɔ i fa de ka choix ma bɛn Fatumata tɔgɔ ma, ko lagosili yɔrɔ t'i la. Ko ni maa min balimamuso fana tɔgɔ ma kɛ Fatumata ye, ko jiginna t'i la, k'i b'a sɔrɔ i fa de ka faamu ma se Fatumata tɔgɔ da ma. Mais e ma muso sɔrɔ min tɔgɔ Fatumata, e yɛrɛ m'i den dɔ tɔgɔ da Fatumata, e ma tugu karamɔgɔ dɔ kɔ, karamɔgɔ min muso tɔgɔ Fatumata, ko n'i ye degun o degun i yɛrɛ ka ɲɛnamaya la, i yɛrɛ ka ɲininen don. Wa haza salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. A kɛ min tɔgɔ de ye Alifa Jalo kɔrɔkɛ don, Adamu Jawara. Ayiwa Jawara. Ala ka foli ka ta k'a lase Fadilatu. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه آمين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. آمين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله. Baden silamɛw, an kɛlen kɔfɛ k'a daminɛ ni setigi masa tɔgɔ ye, a n'an sɔlilen a ka kira kan, n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam, a n'a ka somɔgɔ sanumaw, a n'a ka sahaba ɲumanw, ani mɔgɔ o mɔgɔ tugura ala kira ka sira in kɔ fo ka taa se alikiyamati don ma. O kɔfɛ, n b'aw fo silamɛya foli ani kelenya foli, n'o de ye ala ka kisi kɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen kan. N'an bɔra yen, an bɛ an karamɔgɔ fo, a Seyidi Sarifu Osumani Madani Hayidara, o min y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ dɛmɛ, ala k'anw n'a dɛmɛ. O min y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ in kɔrɔta, yarabi ala k'an n'a kɔrɔta. An karamɔgɔ, sijan, kɛnɛya, lafiya, gɛrɛsɛgɛ, labanko ɲuman, ala k'o d'an ma. Ka ɲini ala fɛ, an karamɔgɔ, ala k'a kɔlɔsi a n'a ka denbaya, ala k'anw n'a kisi a n'a ka denbaya, ala ka don ani juguman bɛɛ cɛ, ala ka juguw dɛsɛ. Ka ɲini ala fɛ, an ka jamana, ala k'a basigi. Degun minnu b'a kɔnɔ, ala k'a bɔ yen. Ala ka na ni hɛrɛ ye, ala k'o kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ kama, ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ. Ka nabaga bɛɛ fo, cɛ fara muso kan, minnu nana kɛnɛ in kan ani minnu ma kɛnɛ yɛrɛ sɔrɔ darura kama, kɛnɛ yɛrɛ bonya kama. Hami minnu bɛ anw na, ala k'a bɛɛ dilan. Minnu ta ye bana ye, ala k'an n'u kɛnɛya. Gɛrɛsɛgɛ ko, ala ka caman di anw ma k'an se an yɛrɛ kɔrɔ. Ala k'o kɛ kira na so kama, sɔli ala rasul. Ka foli lase an karamɔgɔw ma minnu tɛmɛna, u ye fɛn min fɔ, a faamuna. O tuma, an b'a ɲini ala fɛ, an mamuso, n'o ye Basita Tarawele, Seyida Basita Tarawele, yarabi ala ka hinɛ a la, ala k'a kaburu nɔɔrɔ, ala k'a kaburu nɔɔrɔ, ala k'a kɛ Basita kama. Hami minnu b'aw na, ala k'a bɛɛ dilan a ka ɲumanya kama, a ka cɛsiri kama, a ka sabali kama. Hami minnu bɛ anw yɛrɛ la, ala k'a dilan. N badenw, ala folen kɔfɛ, ka foli lase bɛɛ ma, an karamɔgɔw bɔra ka fɛn min fɔ sisan Basi tan kan, a ka ɲumanya, o bɔra ka min fɔ sisan Ba Madani kan, a ka ɲumanya la, o bɔra ka min fɔ sisan an karamɔgɔ kan, a Seyidi Sarifu Osumani Madani Hayidara, a ka ɲumanya la, a n'a ka cɛsiri la, a n'a ka wulikajɔ la, n badenw, o ye wajuli de ye ne ni aw bɛɛ lajɛlen. Wajuli sigikun ye min ye, ni min fɔra, i ka taa baara kɛ n'a ye. N'i ye min mɛn, taga baara kɛ n'a ye. Nka n'i y'a lamɛn, n'i ma baara kɛ n'a ye, aa, o ye kojugu ye. Ala k'an kisi o ma. Min fɔra Basita ma ɲumanya la, min fɔra Ba Madani ka ko la ɲumanya la, min fɔra Sɛrifu Osumani Madani Hayidara a ka ɲumanya la, ni maa min y'o mɛn i tulo la, e ka kan k'i cɛsiri. An kana sɔn an ka Basita ye, o ni Abujali ka alakira ye ka kɛ kelen ye. An kana sɔn an ka Ba Madani mankutu mɛnni ani o yeli, o ni Abujali ka alakira ye ka kɛ kelen ye. An kana sɔn anw kɛlen ka Sɛrifu Osumani Madani Hayidara ye an tile la, an tile n'a bɛnna, an y'a ye anw ɲɛ la k'a ka waliw ye, o ma fɛn ɲɛ anw ye. A b'i n'a fɔ Abujali ye ala kira ye, a ma fɛn ɲɛ a ye. An kana sɔn a ma. N'an ko Hayidara ye anw wasa, anw fana ka Hayidara wasa n'an jogo ye. N badenw, ne ni e, Basita, an ka kan k'a ladege, an ka kan k'a ladege. N'i ma ladege, i y'a ye, i y'a mɛn, a tɛ fɛn ɲɛ i ye. Ala ye min fɔ an ye Ala kira ka ko la, a ko cogo di? Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhira wa zakara llaha kasiran. Ala ko silamɛw, aw minnu ko k'aw dan bɛ Ala la, aw k'a dɔn Ala kira kɛra aw ka ladegeyɔrɔ ɲuman ye. A ye kira lajɛ, a ka kira ladege. A ye kira lajɛ, a k'a ladege a ka sabali la. A ye kira lajɛ, a k'a ladege a ka muɲu na. A ye kira lajɛ, a k'a ladege a ka yafa la. A ye Ala kira lajɛ, a k'a ladege a ka funansereya la. Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju llaha. Ni maa min mako bɛ arijinɛ kɔnɔna, f'i ka kira ladege. Kira jogo kun ka bon de. Innaka la ala khuluqin azim. Mamadu bɛ jogo kan, jogo min ka bon. O tuma Ala kira muɲuna cogo min, Ala kira sabalila cogo min, ka diinɛ in lase, ka sɔn ani maaw ka jɛ, bɛɛ ka kɛ kelen ye a bolo. O Muhamadu in, ni e ko o de kɔ, n'i don mun ye misiri la Ala kira ko ye, Ala ko ko i ka kira yɛrɛ de ladege. Alahu akubaru, siga t'o la. A jogo la. O don koyi. Kira ladege a ka Ala ye siranya la. Ala kira kun bɛ siran Ala ɲɛ. O don. Ala kira kun bɛ siran Ala ɲɛ, a bɛ Ala dɔn. A b'a dɔn Ala bɛ se ka hɛrɛ jigin i kan, a bɛ se ka bɔnɛ jigin i kan. Ala kira kun bɛ siran Ala ɲɛ. Hali ni sanfiɲɛ kun wulila, Ala kira tɛ sigi yɔrɔ kelen. Alahu akubaru, Sanogo. A bɛ munumunu de k'a dama kasi Ala la fo ka taa fiɲɛ tɛmɛ. Alahu akubaru. O ye Ala ye siranya ye. K'a dɔn a bɛ se ka bɔnɛ jigin n kan yan. Siga t'o la. K'a dɔn bɛ se ka bɔnɛ jigin n kan yan. O tuma n balimakɛ, n balimamuso, k'i ka kira ladege o de la. Siga t'o la. Yala anw bɛ ten wa? Ayiwa, a walawala Sanogo. Ala kira jogo jumɛn b'anw na ni seli in dama tɛ? Tiɲɛ, a Sanogo. A jumɛn bɛ yen? Ala ko ko an k'a ladege de. Mais jogo jumɛn b'anw na ni birika wuli in dama tɛ? A banna, walahi, a Sanogo. A ti misiri kɛ bɛ ka yɔrɔ bɛɛ fa. Nka i tɛ Ala kira jogo yɛrɛ de ye mɛnɛ. Tiɲɛ, siga t'o la. I t'a ye. I tɛ maa ye min bɛ ka kira ladege. Walahi, a Sanogo. E tile dama na mɔgɔw dɔnna o. O dɔnna dɛ, walahi. N'i ye silamɛ, n'i tɛ silamɛ, o dɔnlen don. Kɛnɛ kan. Gɛlɛya nana jamana kɔnɔ pour jamanadenw ka lafiya. An ye sɛgɛn tɔ juguya. Walahi. Bɛɛ banna feere ma fo essence feere. Tiɲɛ, o kɛra bi koyi. Walahi, kɛnɛ kan. Bɛɛ y'i ka baara bila. O ye Ala kira jogo ye wa? Ayi, o tɛ. Ka jamanadenw ɲani k'u sɛgɛn k'u tɔɔrɔ. Faama y'u seko kɛ. Mais bɛɛ de banna baara ma. Hali musow. U bɛɛ ye nugu feere dabila fo gazɔli. Tiɲɛ, siga t'o la. Walahi. Mais aran bɛ ban cogo di? Ayi, a tɛ ban o la. Walahi, a Sanogo. O ye Ala kira jogo ye wa? Ayi, o tɛ. N ko Ala kira ko silamɛ de ye maa ye. Mɔgɔw kisira ka bɔ mɔgɔ min tɛgɛ tɔɔrɔ ma, a n'a da tɔɔrɔ. Anw kisira ka bɔ ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma. Ayi, o ma kɛ. Walahi, o ma kɛ. A Sanogo. Ni bɛɛ taara bada la ko i bɛ ji feere, hali ni ji ma ban, minnu b'a sɔrɔ ka d'e ma, olu na dɛsɛ. Siga t'o la, kɛnɛ kan, walahi, Sanogo. O tuma n balimakɛ, n balimamuso, e min ka baara kun tɛ essence feere ye fɔlɔ, n'i donna a la pour i ka wari sɔrɔ ka mɔgɔw ɲɛni, a dɔn k'i bɛ ka bɔ min de dun. Walahi, n'i y'a wari sɔrɔ, Ala na bana dɔ cun i kan min b'a wari ni ban, a na bana dɔ cun i den dɔ kan min b'a wari ban, a na dɔ cun i muso kan min b'a wari ban. Tiɲɛ, a Sanogo, kɛnɛ kan, walahi. Maa si ma Ala ka jɔnw ɲaga ko Ala y'i bila hɛrɛ la. Siga t'o la, walahi. A mɛn o mɛn i b'a ye ɲɛ la. I b'a ye, walahi, Sanogo. O tuma ko an ka kira le ladege. O fɔra, walahi. Ka kira ladege. Adamadenw bɛ se ka lafiya cogo di? Ka kira ladege. Maaw bɛ se ka hinɛ ɲɔgɔn na cogo di? Ala kira tun bɛ hinɛ cogo di? Ko an ka kira ladege. O tuma anw minnu bɛ kɛnɛ kan, anw minnu ye basi ta ye anw ɲɛ la, anw Anw ka kan ka basi ta ladege a ka funansereya la, k'a ladege a ka hinɛ la, k'a ladege a ka waliden ladon na. Sɛrifu Usumani Madani Hayidara yeli b'a jira anw na ko basi ta tun bɛ walidenw fɛ. Hayidara yeli, Hayidara yɛrɛ kɛcogo, o b'a jira anw na ko musokɔrɔba in tun bɛ walidenw fɛ. Hayidara yɛrɛ kɛcogo, a yecogo, o b'a jira anw na ko a fa Madani tun bɛ walidenw fɛ. Den caman ɲɛ gannen don bi, i t'a kun dɔn, i bakolo in nɔ don. A sara, e yɛrɛ b'a ɲɛni na bi. I ka cɛkɔrɔba nɔ don, a ye walidenw tɔɲɔ, a ye walidenw tɔɔrɔ ka sa o kan, o kɔlɔlɔ de bɛ e kan. E ma hinɛ walitaw la, Ala bɛ hinɛ. Walahi n'i y'a kɛ walidenw na, Ala b'a sara i la. N tɛ nin d'i ma, Makan ko tɛ, Madina ko tɛ, Mali la yan. Mali la yan, npogotiginin fitinin, a si ma kuru fɔlɔ dɛ, a farala ba ka sinaya kɛlɛ la. A dalen sunɔgɔ la, u bɛɛ dalen sunɔgɔ la dɛ. A banicinin den ŋunumatɔ, a y'o ta k'o bila kɔlɔn kɔnɔ. Sabu ale ba ni o ba man di, a y'a bila kɔlɔn na. Bɛɛ sunɔgɔra, dugu jɛra, o ye den ɲini o m'a ye. O tuma o y'a doni ta k'a da setigi masa. Ee nin ye Ala nɔ ye, n'ale ye min kɛ o de ka ɲi. Masa muɲunen ka nkalon bɛɛ da la, a ma kuma. Bilahi a ma kuma. La ta'khuzuhu sinna wala nawm. Jɛnkɔn tɛ Ala minɛ janko a ka sunɔgɔ, a bɛɛ bɛ k'a ɲɛna, nka bɛɛ bɛ da Ala kan, Ala b'i da de. Ko caman bɛ yen, walahi Ala nɔ tɛ, maaw nɔ don, o y'a nkalon da Ala la. Maa caman salen don, Ala nɔ tɛ. Anw mɔgɔw, a ye siran Ala ɲɛ. Basi t'aw siranna Ala ɲɛ de, o de y'an bila nin kɛnɛ ninnu kan. Ala ma kuma, o ye den ye kɔlɔn na, o y'a labɔ, o y'a jɛnajɛ kɛ k'a ban, Ala ma kuma. A bɛɛ dara Ala kan. Juguya man ɲi koyi. O tuma Ala ma kuma den in fɛ, min y'a bila kɔlɔn kɔnɔ, Ala ma kuma fɛ fo a nana kuwa. A balikuyala, a furula, furu jara la, a ye den cɛmanw sɔrɔ ka musomanw sɔrɔ, furu jara, Ala ma kuma. Nba a sera yɔrɔ la, si kɔrɔbayala, a tɛ den wɛrɛ sɔrɔ. Cɛkɔrɔba in fatura, a furu bɛ min ma, o fatura. O fatulen, a ko k'a b'a jigi da a denw kan. Ale yɛrɛ tɛna den wɛrɛ sɔrɔ. Kɔrɔ nana. O kɛra min kɛ, k'a b'a jigi da denw kan, Ala sɔrɔla ka tajuru sara daminɛ. Denkɛ fɔlɔ, bana y'o gosi, o ma kɛnɛya, o taara o bila kaburudo la. Filanan, bana y'o fana gosi, o ma kɛnɛya, o fana fatura, o taara o fana bila kaburudo la. Sabanan, bana y'o gosi, o sara, o taara o bila kaburudo la. Muso in sɔrɔla ka kuma. A ko nin ko in, ale b'a kun dɔn. Ale denw ka sa sa ka tugu ɲɔgɔn na, ale b'a kun dɔn. O ko kun ye mun ye? A ko n banicinin den min yera kɔlɔn kɔnɔ kabi o waati jan, ne de y'a bila. Siran dɛ, siran walijugu ɲɛ. Kana mɔgɔw tɔɲɔ, kana mɔgɔw tɔɔrɔ, a to mɔgɔw k'a k'i la juguma, kana juguma kɛ maa la. Basi t'anw balola ten. Ɔ n'an sigira olu ka kɛnɛ kan, anw ka kan k'u ladege de. Bi kɔfɛ, ni e bɔra yan, e ka kan ka kɛ maa ye, mɔgɔ min ni juguma min tun b'i kɔnɔ ka sin mɔgɔ wɛrɛ ma, o bila basi ta yɛrɛ kama. I jija, kana i kɛ walijugukɛla ye. Hakilina min b'i kɔnɔ ka ɲɛsin silamɛmusow ma, o yɛlɛmɛ, i k'a kɛ ɲuman ye. Juguya min b'i kɔnɔ ka ɲɛsin silamɛmuso denw ma, o yɛlɛma, i k'a kɛ ɲuman ye. N'i ma siran Ala ɲɛ, i b'i ka wolo bɛ pɛridi. A man ɲi. Jugumankɛ yɛrɛ de man ɲi. A ma fɔ i ye ko waliyukɛ ka waliyuya tiɲɛna. Waliyukɛ a ka waliyuya tiɲɛna, Ala banna a la. Mun kama? Ko ye misiba kantigɛ misidennin jɔlen ɲɛna. Ka misiba da k'o kantigɛ den ɲɛna, o ma bɛn Ala ma. Misi kantigɛlen dagalen don, a dunni dagalen don, nka k'a kantigɛ dennin ɲɛna, e ma se ka den a dogo, ba dogo den na, i ma taa ni den yɔrɔ wɛrɛ, fo den jɔlen k'a ɲɛ bɔsilen ka misiba kantigɛ den ɲɛna. Ala ko n t'i fɛ sabu i tɛ hinɛ. Sigai, Allahu akbar. An bɛ cogo di? A wala wala. Bilahi Sanogo. I ye dutigi joli faga k'a denw to yen? A caman. E biri bɛ misiri kɔnɔ. Walahi a bɛ yen. Siga t'o la. I ye dabalijugu joli kɛ walidenw na? E biri bɛ misiri kɔnɔ. Walahi. E Ala. Sanogo. Ko nin de kana fɔ. Ni sirifukɛ da mara a bɛ dinɛ gɛlɛya, Hayidara b'a gɛlɛya, Hayidara b'a gɛlɛya, Hayidara de ye jahanama bila yen. Ayi. I bɛ jahanama sɔrɔ, o tɛ Hayidara nɔ ye. O t'a nɔ ye fiyewu. Hayidara o don koyi. Walahi. N badenw. Naam. Ni Ala ɲɛsiranya jɔn don, n'an jɔra o ka kɛnɛw kan, an k'u ladegi de. Kosɛbɛ. Misidennin fagara, ba fagara misidennin yɛrɛ, o ma bɛn Ala ma. Ala ko waliyukɛ ma, i ka waliyuya a banna, n y'a ko k'a bɔ i la, e tɛ hinɛ. Allahu akbar. Waliyukɛ taara kun fɛ de, fa donna a la, fa donna a la. A bana diɲɛ fɛn bɛɛ la, Ala bɛ se ka yafa ale ma cogo di? Allahu akbar. Allah. A y'i to o la sa, a ye kɔnɔdennin dɔ burulen ye, si tɛ o la. A y'o ta ka yɛlɛ n'o ye sanfɛ k'o bila a ɲaga la. A bilala a ɲaga la, yan'a ka jigin, Ala ko n y'i ka waliyuya segin i ma. Allahu akbar. N ye dɔ fara i ka jala kan. Sigai. Sabu i ma hinɛ misidennin na, i ye ne Ala yafa deli furu fo i hinɛna kɔnɔdennin na. Kɔnɔdennin dɛ, o de y'a ka waliyuya segin a ma. Sigai. Allahu akbar. A hinɛnen o la. O kɛra. Bon, hinɛ banna anw bolo pewu. Hinɛ tɛ yen. Walahi e Ala. Foyi tɛ yen. Foyi. An bɛ gɛlɛya min na, an yɛrɛ de nigila ka gɛlɛn. Ala ka ɲi nka anw man ɲi. Walahi a Sanogo, siga tɛ nin na. Kɛnɛ kan. O tuma n'an jɔra maa ɲumanw ka kɛnɛ kan, an k'an jija an n'o ka taa. Misidennin kama Ala bann'i la, ka tila ka hinɛ la kɔnɔdennin kama. Anw ye hinɛ ban pewu. Pewu. Walahi Sanogo. Si tɛ si ka hɛrɛ fɛ. Ayi, o t'o fɛ. N'o tɛ ka taa biri misiri kɔnɔ, istawu sufufakum, a y'a ka safuw tilen, a y'a kamaw nɔrɔ ɲɔgɔn na, n'o tɛ sitana bɛ don aw cɛ la. Sitana kamako de don. Alimami kelen jɔlen tɛ, o mana sitana m'o ɲɔgɔn tɛ ka bin. Siga t'o la, a Sanogo. A Sanogo. Nkalon don. O don koyi. N'a bɛ kɔnɔ, a ye hinɛ ɲɔgɔn kan. O don. A kana tɔɔrɔ lase ɲɔgɔn ma. Mais bi, anw yɛrɛ de bɛ ka muguw ci ɲɔgɔn na. Sigai. Allahu akbar. Ayi, kafiri bolisɔnna tɛ ka mugu ci dɛ. Ayi, chrétien tɛ k'a ci dɛ. Ayi, chrétien foyi tɛ ka mugu ci maaw la. Yahuda tɛ k'a ci, bolisɔnna tɛ. O tɛ. Anw minnu ten bɛ dugu ma, anw yɛrɛ de bɛ ka mugu ci ɲɔgɔn na. Tiɲɛ. Kɛnɛ kan, walahi, a Sanogo. Kɛra kojugu ye dɛ. A kɛra o ye dɛ. Walahi. Hakili ɲuman Ala k'a d'an ma. O tuma nin mɔgɔ ninnu, Bamada ni Hayidara, Basita Tarawele, n'an jɔra u ka kɛnɛ kan, fo an ka waladaw le ta ka taa sabali, muɲu, ka hinɛ ɲɔgɔn na. Allahu akbar, o don Sanogo. Ala y'o de ɲini an fɛ, ko an ka kira ladege. Aw, anw tile ni kira tile ma bɛn, anw tile ni minnu tile bɛnna n'an yɛrɛ ko k'u ka ɲi, ko an ka u ladege. Tiɲɛ, o don koyi Sanogo. An k'u ladege. Kosɛbɛ. N badenw, Ala ko ko ni jigi bɛ arijinɛ ko kan, k'i ka kira ladege dɛ. O kɔrɔ ye ɲumankɛlaw ladege, kana jugumankɛlaw ladege, ɲumankɛlaw ladege. Kosɛbɛ. N badenw, Ala ɲɛsiranya de tun bɛ ninnu, u tun bɛ siran Ala ɲɛ. Anw ten bɛ dugu ma, ko tɛ yen. Ayi, a tɛ yen. Ça fait fɛn fila de bɛ yen, o bɛ ɲagami mɔgɔw bolo. Kosɛbɛ. Ala danaya ani Ala ɲɛsiranya. Siga t'o la. Ala danaya jalan bɛ maa o maa la, ni Ala ɲɛsiranya t'i la, e tɛ arijinɛ sɔrɔ. Ayi, t'a sɔrɔ. A jalan. Walahi. Ala danaya jalan bɛ yen dɛ. Maa o maa bɛ yan, bɛɛ y'a dɔn k'i m'i yɛrɛ da. I ma dugukolo in fɛn fɛn, i ma kabakolo gulon. Kalo t'i ta ye, tile t'i ta ye. O bɛɛ ye Ala nɔ ye. O danaya b'i la, o ye Ala danaya dɔ ye. O ye Ala danaya dɔ ye. Mais Ala ɲɛsiranya tɛ yen. Tiɲɛ, a Sanogo. I dalen bɛ Ala la a jalan. N b'o o ɲɛf'u ye. O fɔ an ye. Mɔgɔ min ka baara ye bolisɔn ye, a bɛ kɔntɔrɔ de sɔn. N'a banana, n'i taara fɛ yen ka taa foli bila a la, n'i ko a ma ko kɔntɔrɔ ka nɔgɔya kɛ, a tɛ diya ye. Ayi, o tɛ diya ye. Siga t'o la fiyewu. A Sanogo. O tɛ bɛn a ma o. Ayi. Ko an tɔrɔ ka nɔgɔya kɛ. Ayi. Siga t'o la. Mais n'i ko a ma Ala ka nɔgɔya kɛ, a b'a fɔ ko ami. Siga t'o la, a b'o fɔ. Bon, o ye Ala danaya dɔ ye, nka a ma siran Ala ɲɛ. Walahi kɛnɛ kan. Dɔlɔminɛ yɛrɛ. Ni fantanya y'a sɔrɔ dɔlɔso kɔnɔ, a b'a fɔ dɔlɔmin ɲɔgɔn ma cɛ a ka Ala kama i ka dɔɔnin di yan sa. Siga t'o la, a b'o fɔ koyi. A Sanogo. Awɔ. A bɛ ka cɛ deli ni Ala tɔgɔ ye, o ye Ala danaya dɔ ye, a y'a dɔn nin bɛ sɔn k'a kɛ Ala kama. Mais dɔlɔminɛ da a ma siran Ala ɲɛ, n'a kun sirannen bɛ Ala ɲɛ a t'a min. Tiɲɛ. A Sanogo. O tuma Ala danaya fo ni Ala ɲɛsiranya de ka fara ɲɔgɔn kan. Maa o maa ka Ala danaya ye dabara ye, Ala ɲɛsiranya t'a la, a dan bɛ Ala la ten, Ala ɲɛsiran Ala danaya jalan bɛ maa o maa la, o bɛ sɔn mɔgɔ faga ma. Siga t'o la. A Sanogo. Ala danaya jalan bɛ maa o maa la, o bɛ sɔn sonyali ma. Ala danaya jalan bɛ maa o maa la, o bɛ sɔn dabalijugukɛ ma. Ala danaya jalan bɛ maa o maa la, o bɛ sɔn hasiriya ma. Sigayi. Alahu akubaru. A Sanogo. A fila bɛɛ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ basi t'a la. O don. A dan bɛ Ala la, a bɛ siran Ala ɲɛ. Walahi a Sanogo. Fo an ka kɛ ten. Kosɛbɛ. O la Ala b'a fɔ an ye yɔrɔ dɔ la. Ya ayyuhallazina amanu. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allahu akubaru Sanogo. I y'a ye Ala y'an wele ni limaniya ye ka tila k'an bila fɛn dɔ la, o kɔrɔ ye o fila tɛ kelen ye. Dɔ bɛ se ka y'i la, tɔ t'i la. Ala ko aw minnu dan bɛ ni Ala la, n'aw bɛ seli ko a dan bɛ ni Ala la, n'aw bɛ sun ko a dan bɛ ni Ala la, n'aw bɛ heji ko a dan bɛ ni Ala la, ni disaw b'aw kunna ko a dan bɛ ni Ala la, kɔlɔsi b'aw bolo ko a dan bɛ ni Ala la, o t'a ɲɛ dɛ. Ittaqullaha. Allahu akubaru. A ye siran Ala ɲɛ. O don. A ye siran Ala ɲɛ, a ka dabalijugukɛ dabila. A ye siran Ala ɲɛ, a ka hasiriya dabila. A ye siran Ala ɲɛ, a ka ɲɔgɔn faga dabila. O don. A Sanogo. Walahi. Allah. A kɛra cogo di? Ala yɛrɛ de tilara ka na ni Ala ɲɛsiranya ye yen. A y'an wele ko muminu, a ma dan o ma, a ko heyi, a ye siran ni Ala yɛrɛ de ɲɛ. O kɔrɔ ye maa dɔ dan bɛ Ala la nka a tɛ siran Ala ɲɛ. Siga t'o la. A Sanogo. Walahi. O de y'an ɲagami ta. Kosɛbɛ. Misiri falen don nka takuwa tɛ yen. Ayi, a tɛ yen. Tɛ yen. Walahi. Misiri bɛ jamana in kɔnɔ bilahi. N'a mɔgɔ bɛ siran Ala ɲɛ, an tɛ kɛ tan. Ayi, an tɛ kɛ tan walahi. Ayi. Hali kuranɛ durusilaw o tɛ siran Ala ɲɛ. I bɛ wajuli dɔw mɛn karamɔgɔ dɔw da bi, o man kan ka kɛ fiyewu. Tiɲɛ. A Sanogo. O don koyi. O man kan. Walahi. Kuranɛ durusi min kunna ni bɛ siran Ala ɲɛ fɛn kelen tɛ. A ka jan walahi Sanogo. Fɛn kelen tɛ. Ayi. Musailamatul kazabu n k'o de tun bɛ wahayu sɛbɛn. O don. O de tun bɛ wahayu sɛbɛn. A bɛ bɔ Jibirila da k'a fɔ kira ye. A kira bɛ mɔgɔ min wele k'a sɛbɛn. O de tun ye Musailamatul kazabu ye. O don. A Sanogo. Mais a ye nkalon don diinɛ la. Ala kira yɛrɛ balolen ɲɛna. Tiɲɛ, o kɛra. A Sanogo. Walahi. Tun badenw. Fo an ka Ala ɲɛsiranya fara an ka bolo kan. O ka kan. Walahi. Ba Madani tun bɛ siran Ala ɲɛ. Basita tun bɛ siran Ala ɲɛ. Sarifu Osumani Madani Hayidara. A dafara. O min b'an bolo bi. N'u ye nin Ala ɲɛsiranya jɔn fila Ala y'o min don u gɛrɛsɛgɛ la, n'o ye sirifukɛ ye. Aa n'an ye ninnu nɔfɛ tugun, an bɛ lafiya an ka duw kɔnɔ. N'an ye ninnu nɔfɛ tugun, an bɛ lafiya an ka jamana kɔnɔ. O jɛlen don. An kana kɛ kuma ye ten dɛ. N'a fɔra Hayidara hoo. Basita Tarawele hoo, zon. Ayiwa, Alahu akubaru. Sanogo. Ba Madani hoo. Walijugukɛla, waliden tɔɲɔla. Sigayi. Alahu akubaru. O bɛ mun ɲɛ? Foyi. Walahi. Maaw ye Ala kira mankutu, u taara jahanama kɔnɔ ka kira mankutu, ka jɔ minibari sanfɛ ka kuma kira kan. Madinɛ. O kɛra. Walahi. A bɛ kuma Ala kira kan yanni kira ka yɛlɛ minibari kan. Walahi. Nka a fatura, Ala kira y'a ka jalamugu kɛ k'a meleke ka sela su kan, Ala ye ci bila ka na, n tɛ yafa nin ma. Alahu akubaru. A dan t'o ye. Ka Ala kira ye Madinɛ, ka seli Ala kira kɔfɛ misiri kɔnɔ Madinɛ, ale de tun bɛ jɔ fɔlɔ ka kuma kira kan. Ala ye fɛnba kɛ madinakaw ye, Ala y'a di makankaw ma, o ma valeur dɔn. Ala y'a ta ka na di anw madinakaw ma. Ni cɛ in bɛ Ala kira mankutu k'a mankutu, nka a sara, a sara, kira sela su kan, Ala ko n tɛ, n tɛ yafa ma. Alahu akubaru. Sanogo, siga t'o la. Munna? A walawala. Munna? A walawala. Wa matu wa hum fasikuna. Ayiwa. Bilahi, Ala ma fɔ k'u banna seli ma dɛ. K'u sara k'u to tiɲɛni la. U bɛ seli zonw don, u bɛ seli dabalijugukɛlaw don, u bɛ seli mɔgɔ fagalaw don, u bɛ seli hasidiw O don. don, a Sanogo. Walahi o don. Dɔgɔtɔrɔso bi E ka seli valeur bɛ cɛ in ka seli bɔ wa? A bɛ ka baara Alimami jumɛn b'i bɔra n'o bɛ Ala kira bɔ? Ayi. Te. O bɛ min? O te. Walahi. Su dalen, Ala kira jɔra su in kan. E bɛ alimami jumɛn sɔrɔ min valeur ka bon ni Ala kira O ye? te. Walahi Sanogo. Mais i jogo tiɲɛna, Ala kira jɔra a kan, Ala ko a tɛ yafa ma. Walahi. Anw bɛ cogo di? Ayiwa. Sanogo. Alahu akubaru. An bɛ cogo di? Walahi. Han? Kosɛbɛ. Kira ko tɛ yafa, Ala ko a tɛ yafa ma. Kira n'a ka kiraya jɔra a kan, Ala ko n tɛ yafa ma. Tiɲɛ. O de koyi. E ka alimami ye jɔn ye? Ayiwa, walawala. Sanogo. Jɔn don? A walawala koyi. Ni jɔn b'i kan, jɔn don? E yɛrɛ ye jɔn ye? Ayiwa. Mɔgɔ minnu jɔn b'i kan, jɔnw de don? Alahu akubaru. Sanogo. Ko Ala kira ko ko ni maa bi silamɛ cɛ 40 jɔra maa min kɔfɛ k'o tɛ jɛni. Kira ka kuma tɛ fili, ko silamɛ cɛ 40. Tiɲɛ, a Sanogo. Walahi o de. O de koyi. A m'a fɔ selila maa 40 dɛ, ko silamɛ cɛ 40 silamɛ. Siga t'o la. Yɛrɛ kundila maa 40 n'o jɔra su su kan ko Ala bɛ yafa o ma. An ka su selila dun, e bɛ silamɛ cɛ joli sɔrɔ o cɛla ye? Ayi, a tɛ yen. Zon dama na maratɔ dama na n'i jɔ, o ye cɛnin kun ye maa ɲɛnama ye, sabu i kun b'u sunkuru wele ka d'u ma. Walahi, a Sanogo. Siga tɛ. O n'i y'a ci ci la, a bɛ bolo ka t'o kɛ, sabu i bɛ t'u ka drogue san ka na d'u ma. A banna. O dama jɔlen e kunna, e yɛrɛ man ɲi. Walahi, a Sanogo. O de koyi. Ko Ala k'a jigiyɔrɔ ɲɛ. E donni yɔrɔ ma ɲɛ, e jigiyɔrɔ bɛ ɲɛ. Ayi, o tɛ ɲɛ. Walahi, o tɛ ɲɛ. Sanogo. Han? O tuma ninnu siranna Ala de ɲɛ. Ka to Ala ta la. O don. An filɛ o kɛnɛ de kan. Siga t'o la. O tuma Ala ko aw minnu ko dan bɛ ne Ala la, a ye siran Ala ɲɛ haka tukatihi, Ala ye siranya kɔdan na, wala tamutunna illa wa antum muslimun. I ye Ala kumakan mɛn ko a kana sɔn a ka sa fiyewu fo a ka sɔrɔ a y'a yɛrɛ di ne Ala ma. El muslim kɔrɔ n ye n yɛrɛ di e Ala ma. N'i ko n ka jɔ n bɛ jɔ, n'i ko n ka da n bɛ da, n'i ko n ka min to yen n b'o to yen, fo ka sɔrɔ i yɛrɛ di Ala ma. N'o kɔni t'i la, i bɔnɛna. Alahu akubaru. Sanogo, o de koyi. Kuranɛ a m'a fɔ a kana sa fo a ka sɔrɔ a bɛ seli, fo a ka sɔrɔ a bɛ sun, ko fo a ka sɔrɔ a y'a yɛrɛ di ne Ala ma. O don, a Sanogo. Ni maa min y'a yɛrɛ di Ala ma, o tɛ kɛ zon ye. Ni maa min y'a yɛrɛ di Ala ma, o tɛ kɛ maa fagala ye. Ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ di Ala ma, o tɛ kɛ dabalijugukɛla ye. Ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ di Ala ma, o tɛ kɛ hasidi ye. Sanogo, walahi siga tɛ nin la. Alahu akubaru. An ka siran dɛ. O ka kan. Walahi. Ninnu taara u da. O kɛra koyi. Basi ta. Walahi, ni se tun b'a to diɲɛ kɔnɔ yan, ni se tun bɛ maa to diɲɛ kɔnɔ, a tun bɛ to diɲɛ kɔnɔ. Ni jamako tun b'a to diɲɛ kɔnɔ yan, den caman bɛ n bolo n'o tun bɛ mɔgɔ bali saya la, basi ta tun tɛ sa. Siga t'o la Sanogo, walahi, kɛnɛ kan. A tun tɛ taa o. Ayi, a tun tɛ taa. Mais n'a ma taa, a tɛ lafiya. Walahi. F'a ka taa ka sara dafalen de minɛ. Siga t'o la. A ye min di diɲɛ ma. Alahu akubaru. Basi ta kama Ala ka yafa ma. Amina, amina. Bilahi, bilahi, ale kama ale bɛ se ka mɔgɔ, ale bɛ mɔgɔ min don arijinɛ kɔnɔ, mɔgɔ dɔ min bɛ ale ka duloki bolo minɛ ka don arijinɛ kɔnɔ, a ka ca dɛ. Sigayi, Alahu akubaru. Bilahi. Siga t'o la. A y'a kɛ Ala ye k'a to Ala ye. O don. Ka siran Ala ɲɛ k'a kɛ walidenw fɛ. Ka walidenw kanu. I tɛ basi ta ye fiyewu. K'a fɔ ko nin hɛrɛ ɲɔgɔn b'a bolo, i t'a finiya la, i t'a kafalenya la, i t'a a jamalen ye. Ayi. Sabali ni muɲu. Walahi. N bɛ se k'an cɛ dusu suma cogo di? Siga t'o la. A Sanogo. Naamu gɛlɛya. N ko ne delila ka kuma musow ka hakɛ ani cɛw ka hakɛ. Musow ka hakɛ, cɛ ka hakɛ muso kan. N y'a wajuli kɛ karamɔgɔ ka misiri in na yan. Wajuli bannen juma la, basi ta bɔra ka ne kunbɛn misiri da la. Ko ne ye kuma min fɔ k'a kasɛti bɛ sɔrɔ wa? Alahu akubaru. Han? Halisa a b'a fɛ k'a cɛ baraka ɲini. Alahu akubaru, a tɛ tɛmɛ o kan. E kɛlen bɛ k'i cɛ kɔ kuru. Ayiwa, a Sanogo, o de koyi. Ka don da kun hali a tɛ se ka ɲɔ. Ayi, walahi. E ko e ka kɛ basi ta ɲɔgɔn na. Ayiwa. Kuma tɛ koyi, wale de don. O don. Walahi. Wale de don. Wale de don dɛ. Walahi. N y'a fɔ n da la. Ani n y'a ye kelen tɛ dɛ. Ayi, u ka cɛ ka jan. Ale bɛ mun kɛ kasɛti la bilen? Walahi. Aa Ala. Cɛkɔrɔba tɛ yen. Ale mako bɛ kuma jumɛn na ne ka kuma la ko ale bɛ baara kɛ n'o ye. Walahi. A ma mɔgɔ ci dɛ. A da ni ne da k'a bɛ sɔrɔ wa? Alahu akubaru. A tɛ tɛmɛ o kan. Sanogo. Han? Olu na koyi. Ee ayi. Cɛw ninnu yɛrɛ k'an kulu k'an dugu kama kɔrɔ. O kuma de ye ninnu dɔw tɛ tiɲɛ o ye. Siga t'o la. A banna. A banna pewu. Sanogo. Ee. Hakili ɲuman Ala k'a d'an. Ami ami. Basi ka ɲi. Walahi a ka ɲi. Ba Madani ka ɲi. An bɛɛ ka ɲɛ. Walahi. Cɛ kan'i muso tɔɲɔ. Kana dansago i muso kan. Kan'i muso janfa. Ba Madani ma muso janfa. Ayi o ma kɛ. Walahi. Sanogo. O tuma n badenw. Naam. Ninnu ka kɛnɛw ye wajuli kɛnɛw de ye. An ka walada sɔrɔ an ka taa da ka miiri. Don dɔ la an yɛrɛ bɛ sa. Walahi. Ala ko kana sɔn ka sa k'a sɔrɔ i ma yɛrɛ di ne Ala ma. Ayi. O man di ale Ala ye sabu o da man di la. Walahi. Sanogo. O la Ala ko tuguni cogo di? A ko ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansarallahi. A ko aw minnu ko k'a dannen bɛ ne Ala la, a ye kɛ diinɛ dɛmɛbagaw ye. Walahi. Ansarallah. O don koyi. A ye kɛ Ala ka diinɛ dɛmɛbagaw ye. Naam. A y'a jogow ɲɛ, a ye siran Ala ɲɛ, a ka diinɛ in dɛmɛ. A Seyidi Sharifu Osumani Madani Hayidara. Walahi o don. A Sanogo. A ye diinɛ in dɛmɛ dɛ. O kɛra kɛnɛ kan. Maa caman duuru silen don i ma diinɛ dɛmɛ. Ayi. Walahi. Hadisa dɔgɔtɔrɔ minnu ko n ye hadisa bɛɛ kalan. Diɲɛ hadisa bɛɛ. O ma diinɛ dɛmɛ tile kelen. Siga t'o la Sanogo. Min ko n ye kuranɛ durusi. Hali ni kalandenw bɛ k'a sɛbɛn ni kalamu filila n bɛ bɔ a kalama. A si ma diinɛ dɛmɛ. Ayi a ma kɛ. Walahi. O m'a dɛmɛ. Ayi o ma kɛ fiyewu. U y'u yɛrɛ le dɛmɛ nka u ma diinɛ in dɛmɛ. Walahi a Sanogo. Sɛrifu Osumani Madani Hayidara. A y'a farikolo di. K'a nin di. K'a ka dɔnni di. Ka diinɛ in dɛmɛ. Walahi a Sanogo. Sɛrifu Osumani Madani Hayidara. Wa Ala ko ka diinɛ in de dɛmɛ. Aw minnu ye dɔ kalan. A ye tiɲɛ fɔ maaw ye. A ka diinɛ in dɛmɛ. A ka yɛrɛ lafasa to yen. Tiɲɛ. A Sanogo. Ala y'o de ɲini an fɛ. O don koyi. O tuma n badenw. N'an ye nin kɛnɛ ninnu sɔrɔ. An kana taa ten. K'a sɔrɔ an ma taa ni waladaw ye. An ka hinɛ ɲɔgɔn na. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ. An ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Walijugu an k'o dabila. Ba Madani kun ka ɲi. Basi tan ka ɲi. Sɛrifu Osumani Madani Hayidara. O min b'an bolo yan o fana ka ɲi. O tuma an yɛrɛ k'an jija sa. Alahu akubaru siga tɛ nin na. Sanogo. An k'an jija. An k'an cɛsiri. An k'an jogow yɛlɛmɛ. An k'an jija. An k'an cɛsiri. An ka hasidiyaw bɔ an dusukun na. An k'an ɲɛsin Ala ma. An ka hinɛ ɲɔgɔn na. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Siga t'o la a Sanogo. Walahi. An karamɔgɔ ye diinɛ in dɛmɛ dɛ. O kɛra koyi. A dira Ala ma. Naam. Wa Ala sɔnna fana a ye diinɛ in dɛmɛ. Siga t'o la. Bilahi. Walahi. Fɛn fɛn tɛ se ka fɔ. Masha Allah. Fɛn fɛn tɛ se ka fɔ a y'a fɔ. Ayiwa ko san finna. Sirifu ye kɛnɛ sɔrɔ. Zikiridalaw a y'a gara.